kaira Allah kira yawan kaira dare dare Muhammadu yawan mati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira kaira Allah kira yawan kaira dare dare Alhamdulillahi rabbil alamin ambe ala tanunka ala barkada ka saliki dawla son herama ka noy ala kirabay kisi ani nema baka ana somo bela jele ani mawo madi yutu nyonya fokata jodun se ala ka nin aw bey o jamakulu sanu may fe amalo dunya ka fo bi wajulu keneka ni anye bamako bangoni jengne bula an fanan karamwa Seydi Shir Usman Madan Haidara ka misri bayin konnana kabbe septembre kalo aletle sabama samba fla ani muga ani duru amalo dunya ka fo ni anye ko ka je mauka séminaire keneka mime sigi ufe sangosa ni moldu kalo jora ube don keren kani kenen sigi ka ambalakaw bela jelen faranyon kan ka hakili jakabo ke baramunu ni o nyana ubulo ani dokana ka faramuna ani mun ni mun gana ka ke ka seka o bela jelen nyefolu ke nenka tla ka blasiralu ke blasirali munu uni nyogon chelala ni nafa chama mbala ala sonama akene ambalakaw bora fam bela jelen fe ni kana beni aye kenen kan dakur nyefla munu sorola nen au anga jeka anyamada ofe. Et quand Abraham et Ismaël élevaient les assises de la maison, ô notre Seigneur, acceptez ces sous de notre part, car c'est toi l'audient, l'omniscient. Notre Seigneur, fais de nous tes soumis et de notre descendance une communauté soumise à toi. Et montre-nous nos rites et accepte de nous les repentir. Car c'est toi, certes, l'enquéant, au repentir les miséricordieux. Notre Seigneur, avant de l'air comme messager parmi eux, pour leur réciter tes versets, leur enseignant les livres et la sagesse, et les purifier. Car c'est toi, certes, le puissant, le sage. Kawfoni silamia foyno assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ka foli fola ka kerengere anya joro ananga sabu nyuma anan njuru mina baka Seydi Shir Usman Madan Haidara sijani kenabe ala bolo ala kadi anama ababa ka dema ka tum na ka dema ala ketente ka foli an bananu bela jelema kerengere an badu sunyumantigi tante Aisha Kulubali ambe do ko ka do yune bela jelen fe ambe na boko bela jelen fo ko gaje bire international to yala jamana ala barkala na lu kuntle an kan kana ya kana moluti bele kama kana asiga anga bi séminaire na ambe do ko ka do yune o fe ambe national fo ambe section fo ambe section fo ambe comité do bela jelen fo ko foli bele di membre bela jelema obeni je oni baraji ko gaje be rom ran ya bi an se ka kuma da kene bina daila be di mo ma ka anu juru sama baga fo ka je lafiya baga fo jemi jena ka lafiya ko je ka lafiya jemi muso ke munyo sabali ke baga ka soro hali no tononendo jemi chew ke ladiriye ka deun ke dugaw dewni ima cheindwa basanga munyo ni sabali tono ani ba madani ka alamadi nafa Seydi Shir Usman Madan Haidara si ni kene ani laban ko man lafiya bi ala bolo ala ka di chokoro bayna ka dembaya ma abi afe anga ke tuwa mina ala ka an nyaga teme o kan akera an wasabagay ala ko nge karamo na ka dembaya wasabagay ala kana ku toro bagay ola ka furumuso bela jelen fo ka damine amba tanti bafune tarawere ala ka hinani silame su bela jelena kana se tanti Jara Tunkara kana se tanti Fatima Tarawere kana se tanti Alima Dagamaisha kana se an yɛrɛ ba ma mi minga kɛnɛ kɔnɔ n'o ye mama Bonheur mama international mama paradis tanti Aisha Kulibali madame Haidara
ngo muso in tɔgɔ ka di de Aisha muso mun tɔgɔ jara n'a kɛwale jara n'a nɔ yera an b'an ba bɛɛ fo wallahi karamɔgɔ furumuso bɛɛ karamɔgɔ dɛmɛ a ka diinɛ lase cogo ɲuman na n'an bɛ min ka kɛnɛ kɔnɔ an b'o ta fɔ ɲinɛ ninnu bɛɛ ye musobaw de ye o la an bɛ nin kɛnɛ sanumanba in kɔnɔ yan'an ka baara daminɛ an bɛ sɔrɔ ka an mansaw fɛnɛ fo olu minnu kɛra an ka diɲɛ labɔ sababu ye sabu karamɔgɔ y'o fɔ mɔgɔ minnu ye kelen olu de bɛ tugu ɲɔgɔn nɔ o la anw ko karamɔgɔ ba ka ɲi karamɔgɔ fa ka ɲi karamɔgɔ ɲɛna a ka denbaya ɲɛna siga t'a la anw minnu tugura karamɔgɔ Hayidara kɔ anw fɛnɛ bɔra fɛnbaw de la o la an b'o fɔ olu min sɔnna ka anw ka diɲɛ labɛn ka se ka anw tugu ni cɛba in kɔ o la an b'an mansaw fo o la ka sɔrɔ ka aw fo aw minnu bɔra aw ka jamanaw la ka bɔ aw ka duguw la ka bɔ aw ka sigidaw la k'a ka baaraw bila k'a ka feerew bila k'a ka baro dumanw bila ka jɛ a denw kɔ k'u to aw kɔ ka n'aw sigi nin kɛnɛba in kɔnɔ ka anw lamɛn an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ kɛ ne ni aw ye an ye karamɔgɔ min tɔgɔ fɔ kama min bɛ karamɔgɔ Hayidara ni Ala cɛ Ala k'a ko kama ne ni aw an kana bɔ ni hami foyi ye fɔ Ala k'a bɛɛ dilan Ala k'a kɛ ni cɛkɔrɔba in kama an faso Maliba Ala k'a bɔ bolo la Ala ka bɛn ani lafiya ani basigi Ala k'a don diɲɛ kɔnɔ Ala k'o kɛ Ala ya bonya kama Ala k'o kɛ kiraba Muhamadu bonya kama k'o kɛ kamatigiw bɛɛ kama sɔla rasuli o la aw denmuso ani aw balimamuso ani kokajɛ kunfin a kodɔnbali a n'a bobomuso o de bɛna kuma aw fɛ ni kokajɛ historique ye ni bɛɛ b'a dɔn madamu Lebo Mastan Keyita la sabula muso e bolo e de cɛ ka ɲi ni diɲɛ cɛ bɛɛ o la ne n yɛrɛ wele ko madamu Lebo cɛ ɲuman muso awɔ Ala k'an bɛn sababa ma an bɛ nisɔndiya kɛnɛ de kan ne baw o la n bɛ foli belebeleba se an faw ma an ka karamɔgɔw ma an fa an b'aw fo cɛw k'u ka baara bila k'u bɛna musow lamɛn wallahi bonya de b'a fɔ mɔgɔ mun ka bon o de bɛ se ka mɔgɔba bonya ɲinɛ an ka ni karamɔgɔ ninnu kelen bɛ wajulu tabali sigi k'a wuli mais olu sɔnna ka na anw lamɛn an b'a ɲini Ala fɛ u ka denbaya ta fanga Ala k'a di u ma u b'u ka ko fɛ cogo min Ala k'a ɲɛ ten mɔgɔ o mɔgɔ ɲuman nana Ala ka bɛɛ ɲuman segin ka taa ka denbaya sɔrɔ hɛrɛ la Ala k'o kɛ Ala ya bonya kama kira na so bonya kama sɔla rasuli o la min bɛ ne bolo bi o de ye kokajɛ historique ye o la ɲani ka don historique kɔnɔ n bɛ n ba fo tanti Bayi Kulibali ale b'an kɛrɛfɛ a bɛ komi tanti Aisha de b'an kɛrɛfɛ tanti Aisha dɔgɔmuso de ye ale ye n'i y'a kɛ mɔgɔ dɔ ye a b'a fɔ ale de balimamuso ta don ale b'a bɛɛ k'a yɛrɛ ta ye mais ale de y'i bolo bɔ a la k'a bɛɛ di anw ma ko nin bɛɛ minɛ n'o ma mɔgɔ min fa wallahi bonya ma mɔgɔ fa dɔgɔyali b'i fa tanti Bayi an b'a fɔ k'i jalo k'i Kulubali ya Rabbi yama ni balimamuso a ye kokajɛ ta k'anw musow lafiya aw yɛrɛ ka du Ala k'a lafiya aw bolo k'an ka télésérie fila mɔgɔw fo média mɔgɔ fɛn fɛn bi an bɛ aw fo Ala k'an ka denbaya Ala k'u kan sago o la kokajɛ historique an bɛ mun kan bi sababu jumɛn de ye kokajɛ sigi an ba jumɛn de nana ni a ye an bɛna an da don fitinin na k'o fɔ ne badenw kokajɛ historique daminɛna cogo di n'i y'a daminɛ a daminɛ san kana se ɲina ma kokajɛ daminɛna 2012 san 2012 kana se ɲina ma ɲina o san 13 de an ba in y'a sigi sen kan cogo di komi aw ni ne an bɛɛ b'a dɔn muso ɲuman bɛɛ ka laɲini ye ne cɛ bɛ lafiya cogo di kuma min na furusaw cayara furu mankanmisɛnninw cayara an karamɔgɔ aw bɛɛ b'a dɔn ni o a se Sherif Usmani Madani Hayidara ale sɛgɛnna diinɛ kuma ɲɛfɔli o bɛ ale bolo du ti ja n'ale tɛ jamana mago b'a la diɲɛ yɛrɛ mago bɛ ale la n'a fɔra ale k'o kuma fɔ ka tila ka na furuko kuma fɔ an karamɔgɔ bɛ sɛgɛn an ba ɲuman in tanti Aisha Kulibali ale de y'o jate minɛ ko karamɔgɔ bɛ sɛgɛn ale bɛ se ka mun sababuya jumɛn kɛ ka doni dɔ fɛgɛya anw karamɔgɔ kan a ka se k'a ka diinɛ lase a lase cogo la hali n'o y'a sɔrɔ la furu kuma y'a dɔ ye sabula kuma dɔ la muso anw ni ɲɔgɔn cɛ anw yɛrɛ dama bɛ se ka fɛn dɔ fɔ anw ni ɲɔgɔn cɛ cɛw tɛ se k'o fɔ musow ni ɲɔgɔn cɛ
o la an ba nana se an karamɔgɔ ma a ye jɛ ɲini a fɛ a ko ale bɛ fɛ ka groupement dɔ sigi n'o ye commission de k'a sigi tɔn kɔnɔ min bɛ baara kɛ ansariya kɔnɔna na ka se ka musow dɛmɛ furu kɔɲɛ kɔnɔ o la an karamɔgɔ ye sira di an ba ma ko a ka baara in kɛ an karamɔgɔ ka jɛn kɔfɛ a sera a balimamusow fɛnɛ ma ka jɛ ɲini olu fɛ ka sira ɲini u fɛ komi an b'a faamuya cogoya min na an ba in ka laɲini tɛ foyi ye sirifila duba duman ka di cogoya min na ale ka se ka diɲɛ du bɛɛ jate silamɛ du fara diinɛ sugu bɛɛ diɲɛ du yɛrɛ bɛɛ ka ja sabu n'i y'a mɛn diɲɛ ka ja a bɛ daminɛ du de kɔnɔ o la an ba sɔrɔla ka wuli ni nin baara in ye o la ne ni aw an b'o seereya an baw y'o seereya nin kɛnɛ in kɔnɔ ko tante Ayisa bɛ ka kɛnɛ mun sigi k'a n'a ka kan ko tante Ayisa ko de b'a farala olu kan k'a ma jɔ ka olu fo ne ni aw anw dɔw nakan ye jumɛn ko an bɛna fara minnu kan ko muso tɛ yen k'anw de ye muso ye k'an bɛn'u tori ka bɔ yen mais anw ba nana ale bɛ ɲɔngiri de k'a kɔrɔ fo anw ba nana de ale b'a fɔ a tɔw ma ko tanti n'o ko k'a bɛna kɛnɛ sigi ko mun bɛ musow ladi a n'a ka kan wa a n'a man kan o la anw ba in ni kɛnɛ in ka kan wa anw ba de y'a tɛgɛ kɔrɔta ni misiriba kɔnɔ ko ale ni mɔgɔ ma jɛ a ma ale ni mɔgɔw jɛra min ma o de ye jogo ye ko ni bɛ kɛ du kɔnɔ i ka kɛ jogo ŋana ye a ka fɔ ko ni karisa kun bɛ yan nin tiɲɛni in kun tɛ kɛ ni karisa kun bɛ yan nɔ nin ɲɛni in kun bɛ kɛ ko anw jɔyɔrɔ ka kɛ o ye o la anw ka kɛ jogo ŋana ye anw kana ŋanaya wɛrɛ ɲini ni jogo ŋana tɛ sabu ko bɛ laban jogo ŋana de bolo o la kokajɛ historique nana nin cogo de la kuma min na an ba y'a ta a bolo fila la ko laɲini jumɛn b'a la walasa du bɛ ja sigi bɛ ja bɛn bɛ sabati du kɔnɔ o de nana wolo tɛmu 12 la n'o bɛ di musow ma ko musow ka tɛmu sabula n'i ko musow ka tɛmu yɔrɔ o yɔrɔ cɛ ka tɛmu bɛ yen o la o yɔrɔ la n'i ye kokajɛ tɛmu ta k'a lajɛ i bɛna dɔn ko kuma in bɔra hakilima dɔ de hakili la wa hakilima dɔ de ye nin ko in sigi o kɔnɔna na an ka cɛba minnu y'an dɛmɛ baara la an b'u fo yan karamɔgɔ Yakubu Kone an b'a fɔ k'a barikada k'a waleɲuman dɔn n'a ka bilasirali ɲuman ye kokajɛ tɛmu dilanni na ka fara Togola kan ani ne yɛrɛ balimakɛ Ibrahim Keita olu minnu ye su boli kɛ anw nɔfɛ ka tile boli kɛ anw nɔfɛ ani karamɔgɔ caman pour que nin ko in bɛ se ka sigi sen kan cogo min ka fara an ba sanuma in kan o la o tɛmu nana wolo tɛmu fɔlɔ min na n'o ye tɛmu 12 ye kokajɛ tɛmu nana wolo o de la an ba sanuma in fɛ n'o ye mama Bɔnɛ o la an bɛ fɛ a ka tɛmu ninnu lamɛn ne ba bɔra k'a fɔ sisan n'o ye ne ba Soko tanti Bayi a ko aw nana de cidenya de la sabula danaya de dara aw kan ko kokajɛ séminaire bɛna kɛ aw kana lamɛn donc aw kelen kelen bɛɛ bɛ komi section kelen de bɛ yan aw kelen kelen bɛɛ bɛ komi n'a fɔ jamana kelen de bɛ yan donc kuma minnu bɛ fɔ aw kan ka lamɛn k'a faamuya ka sɔrɔ ka taa segin a kan aw ka so o de ɲininen don aw fɛ o la an b'a ɲini aw fɛ kuma min bɛna fɔ kuma janya ko tɛ a surunya ko tɛ n'i ko ko kɛnɛ jara kɛnɛ bɛ ja ni min ye min fɔra ka ta ka baara kɛ kɛnɛ bɛ ja ni o de o la anw b'a ɲini aw fɛ ne ni aw an bɛ ka baara mun kɛ a ka ye anw yɛrɛ la fɔlɔ anw bɛ ka kuma mun fɔ anw yɛrɛ bɛ cogo di o de ye baara in fɔlɔ ye fɔlɔ donc n'i ko historique n bɔra k'an ba ta fɔ ale ka historique ale ka baara ɲɛna sabu ale tanuna ne ni a bɛ cogo di o la an k'an jija o yɔrɔ la o la kokajɛ tɛmu 12 mun b'a bolo min fɛ a ka tulo jɔ k'a lamɛn wa mɔgɔ bɛɛ kan ka kɛ kokajɛ kɔnɔ mun bɛ nin tɛmu 12 maîtriser i kunkolo la a man ka se i k'a kalan dɛ tɛmu 12 mana ɲininkali kɛ kokajɛ muso o muso la n'i wulila ka bɔ hali sunɔgɔ la i kan ka se k'a citer o de ɲininen don ne ni aw fɛ o la n y'o ɲɛfɔ a ɲɛna cogoya min na kokajɛ tɛmu fɔlɔ komi an ka malimatiw bɛ yan olu bɛna walawala anw ta tɛ walawalala anw ta ye k'a citer ka bɔ ka kɛnɛ di a fɔbagaw ma o la kokajɛ tɛmu fɔlɔ o ye sanuya ye sanuya n'i y'o fɔ kokajɛ yɛrɛ b'a bɛɛ ban sabula pour que i ka kɛ furumuso ɲuman ye i ka kɛ diinɛkɛla ɲuman ye f'i ka sanuya kɔnɔna ni kɛnɛma na an ka malimatiw bɛ yen minnu b'o walawala o ye kokajɛ jɔsen fɔlɔ ye kokajɛ jɔsen filanan o ye denmisɛnninw ka lamɔ ani musow ka kalan an ba bɔra k'a fɔ sisan n'o ye présidente internationale tanti Masara Kamara madame Sidibe an b'a fo wallahi nin ye présidente sabalilen de
abi kita de men ni bi kema ka kita ni Bamako kas nuni de ka sababu ya ke Kokaje bare an b'a fo kosɛbɛ o la temu filana we a bɔra k'o fɔ muso ye k'an ka kalan ni bi fɛ ka si mɔgɔ ɲɔgɔn na i bi kalan kodɔn bi Ala bolo ka sɔrɔ k'o fara kan o la Kokaje temu filana ko an denw ka mara sabula lamɔ bi yɔrɔ min na bi ne ni aw anw bɛɛ b'a kalama o la ni musow bi se ka kalan cogoya min na ni ko kalan suguya ka ca formation bɛɛ b'o kɔnɔ wa Kokaje y'o misaliya dɔ di 12 mai ko anw fa ka cadeau k'o kɛ musow ye Kokaje ye formation ba labɛn ka musow dege safinɛ dilan na wa a kɛra nɔbɔ fɛnɛ o la Kokaje mana min fɔ dɔrɔn i b'a sɔrɔ ale b'o de waleya o la o ye thème 2nan ye thème 3nan ko gɛlɛya mun bɛ furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ o gɛlɛya bɛ se ka wuli cogo di gɛlɛya mun bɛ furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ o gɛlɛya bɛ se ka wuli cogo di i n'a fɔ Kokaje yɛrɛ dabɔra o mun kama thème 4nan gɛlɛya mun bɛ sinamusomaw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka wuli cogo di komi an yɛrɛ dateliya fɔ ko sinamuso ɲina a bɛ fɔ ko senfɛ muso muso mun farala kana bila muso mun tara kana bila i senfɛ k'i dɛmɛ i ka baaraw la a ka jɛ ka cɛ ladon ka denmisɛnninw ladon o de welela ko senfɛ muso dateliya de y'a kɛ sinamuso ye o de ye anw ka thème 4nan ye o la thème 5nan gɛlɛya mun bɛ buramuso kɔrɔba ni buramuso fitinin cɛ buramuso kɔrɔba buramuso fitinin mun bi kana a dɔ ko n bi kana ne ba de ladon ne bi fɛ ka min kɛ n ba ye n b'o ɲɔgɔn kɛ n buramuso ye sigi ka ja n bi mun kɛ n faso la n b'o ɲɔgɔn kɛ n buranan na buramuso kɔrɔba fɛnɛ k'a dɔn ko nin den mun bi kana nin de bɛna ne ka du jɔ sabu a bɛna den mun bange o bɛna ne den de jamu ta wa ne bi n den bilasira cogo min na ni ladilikan ye n kan ka n buramuso fitinin fɛnɛ bilasira ni ladilikan ye k'a dɔn k'a fɔ k'a bɔra a nalen don kalanyɔrɔso de la ne kan k'a lakala n yɛrɛ ka kanumafɛnw na o ye thème 5nan ye thème 6nan gɛlɛya mun bɛ sigiɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka furakɛ cogo di sigi mana don aw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra location ye a kɛra sigida ye a kɛra sigi o sigi Kokaje ye ladili kɛ ka taa o ma ko o gɛlɛya bɛ se ka wuli cogo di o ye Kokaje thème 6nan ye Kokaje thème 7nan o bɛ kuma anisariya kan an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ o mun kɔnɔ nka n'i y'a lajɛ Kokaje dayɛlɛlen don bɛɛ ye anisaruya dɔrɔn tɛ sabula Kokaje sababu la mɔgɔ caman de ye layidu ta ka fara tɔn mɔgɔw kan ka anisaruya baara kɛ o la Kokaje ye nɔ minnu bɔ a témoignage bɛ tila ka kɛ ne ni aw an bɛna seereya kɛnɛ kɔnɔ o la 7nan bɛ kuma anisariya kan ko anisariya ne ni e anw b'a dɔn cogo di k'an ye layidu mun ta an ka layidu b'an bolo a dafalen don a dafalen tɛ e ni ne an b'o dɔn mun ɲininen don ne ni e fɛ tɔn ka hakɛ mun bɛ ne ni e kan an y'a dafa wa an kan k'an yɛrɛ ɲininka o la an bɛ kuma nin bɛɛ lajɛlen na jogo jumɛn kan ka ye anisari la jogo jumɛn man ka ye anisari la ni Kokaje thème 7 nin bɛ kuma bɛɛ lajɛlen kan c'est-à-dire Kokaje thème 1 o 1 n'i y'a ta i bɛ se ka tile kɛ n'a a kelen a ɲɛfɔli la sabula a kɔnɔ ka dun o la Kokaje thème 8nan o bɛ kuma an ka cɛɲa ni sara kan cɛɲa ni sara o tɛ dɔwɛrɛ ye o anw ka labɛn kana to denw ni tali ma anw ka labɛn kana to ko kɔɲɔ b'an bolo ma anw ka labɛn kana da anw yɛrɛ ma an b'an yɛrɛ sanuya k'an labɛn cogo min k'a daminɛ kunkolo la fo sen an kan k'an buramusow fɛnɛ ta kɛ ten k'u ka finiw sanuya k'u kunkolow labɛn ka jabiniw da u sen na k'an ka du an cɛ ka lagarew ka sokɔnɔnaw an denw nin bɛɛ ka cɛɲɛw kan ka da kɛnɛ kan anw fɛ sabu n'i ka cɛɲɛ danna e kelen ma i ma fosi kɛ o la Kokaje cɛɲa ni sara o y'a ka thème 8nan ye thème 9nan o bɛ kuma musoya gindo kan musoya gindo min n'ale ma faamu anw m'a fɔ n ko musoya gindo wɛrɛ tɛ mɔgɔw bolo dɛ mais Kokaje ka musoya gindo tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko ka gindow ɲini i tɛ minnu dɔn k'o gindo dɔn ka se k'o lawaleya i ka cɛlaso du kɔnɔ walasa e bɛ kɛ champion ye i ka du kɔnɔ o dɔ ye dumuni duman tobili secret ye o dɔ ye kumakan duman fɔcogo ye o dɔ ye cɛ minɛ cogo ɲuman ye o n'a ɲɔgɔn caman ko anw ka gindo o ye jogo gindo de ye jogo ɲumanya gindo o la o de ye Kokaje thème 9nan ye Kokaje thème 10nan o ye kɛnɛya ye docteurw b'an bolo i n'a fɔ madame LB ani ka fara ne yɛrɛ ka chérie kan madame Tarawele Umu Tarawele olu ni u ɲɔgɔn caman bɛ yen ka fara an ka présidente kan n'o ye madame Togo Mariam Kulibali
olu n'u tɔw bɛɛ olu de bɛ kuma saniya kan kɛnɛya kan an ye ne ni aw ni y'an sigilen ni kɛnɛ kɔnɔ bi an ka kɛnɛ de o la ni kɛnɛ bɛ mɔgɔ bolo fɛn bɛɛ b'i bolo donc k'a daminɛ depuis bange i kɔnɔbara ta yɔrɔ i kan ka n'i ye kɔnɔbara sɔrɔ n'o ye garisɛgɛ i kan ka peseli mun kɛ boloci mun kan ka kɛ ka se den ka entretien ma c'est à dire n'i ye kokajɛ thème lajɛ u enchaîner de don sabu pour que kɛnɛya ka sabati fo sanuya ka sabati sanuya sabatira yɔrɔ yɔrɔ i b'a sɔrɔ kɛnɛya bɛ sabati ye o la kokajɛ thème 10nan o de ye kɛnɛya ye a 11nan o de ye ko ka kuma an denw fɛ ɲan'u ka cɛlata kuma cɛ k'u bilasira furu ye mun ye u kan ka kɛ cogo di k'o ɲɛfɔ an denw ɲɛna ka sɔrɔ ka maɲamagaya don o kɔnɔ sabula an y'a ye denmisɛnninw ka fɔlɔ la u kun bɛ muso dɔ de sigi u kɔrɔ ko maa ɲɛbaa muso ni da teliya y'a kɛ maɲamaga ye maa ɲɛbaa muso de don muso min bɛna taa den ka maaya ɲa o la an y'o maɲamagaya formation kɛ san caman musow kunna a kɛra sababu ye ka lafiya di musow ma sabula an ka maɲamagaya ma kɛ wariko ye an ka maɲamagaya ma kɛ natako ye anw ba y'an dege nin maɲamagaya de la n'o ye tanti Ayisa Kulibali ko walasa an ka se ka doni dɔ ta ka bɔ denbaw kunna sabula bɛɛ b'a dɔn kɔɲɔ ye doni ye o la k'o kalan formation o kɛra musow kunna ko bɛɛ ka se ka kɛ maɲamaga kɛbaga ye ka sigida la ka tila ka denmisɛnninw bilasira o denmisɛnnin bilasira mun filɛ nin ye a kɛra sababu ye a ye nɔba bɔ bi sabu an ba m'a fɔ ko ɲɛnajɛ ka bɔ a la dɛ a ko hali n'aw ma ɲɛ ɲɛnajɛ kɔ denw ka kungo la k'aw ka jija a ka bilasirali d'u ma sabu o de b'u nafa kosɛbɛ ne ni aw anw bɛ fɛn mun na n'o ye furu ye an bɛɛ b'a dɔn furu de tɔgɔ ko surprise ɔ den kana taa fɛn sɔrɔ furuso kɔnɔ a kun tɛ min dɔn ko a ye kuma fɛ yan'a taa kuma cɛ sabu o de ye maɲamagaw ta kun ye hali n'a sɔrɔ caman ɲinɛna ta kun kɔ o la anw ba ɲɛ fara an ka thème kan k'a kɛ thème 11 thème 12nan ne ni aw an bɛɛ ye baya layidu 6 ta ka yiridwani 2 ta ko an ni n'an ka nafolo an y'o ta mun de kama don min na diɲɛ bɛna banna balimaw bɛna banna an furuw bɛna banna minnu ko n'i tɛ bi sa n'olu bɛɛ bɛ ba i la don min na ka t'i da dingɛ koloni kɔnɔ i n'i ka setigi Ala kelen ko o don na anw k'an jija an n'an balimamuso mun n'an kun bɛ sigi kalanyɔrɔ dɛbɛn kan n'an kun bɛna tɔnsigiyɔrɔ la ko o don kelen an kana sɔn an balimamuso mɔgɔ wɛrɛ k'a sanuya ne ni aw tɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ sɔnna i ni mɔgɔ min jɛra ka sigi kalanbulon kɔnɔ walima e balimamuso walima i mansa ka to a di mɔgɔ wɛrɛ ma k'a ko k'e to nin na walahi k'a dɔn k'a ka hakɛ b'i fɛ o la o 12 de bɛ kokajɛ bolo ko ka bɛɛ dege su kocogo la wa Ala sɔnna a ye sira sɔrɔ Ala sɔnna a ye sira sɔrɔ an ka malimatubaw bɛ yen nɔ minnu bɛ ka an former olu la wa musomisɛnnin caman kɛra bi i n'a fɔ Jelika ninnu n'u ɲɔgɔnnaw caman bɛ ka ko in baara waleya sisan ka mɔgɔw dege a la vraiment wa ye sira sɔrɔ o la o jɔsen 12 o de ye kokajɛ thème 12 ye o la mun dira anw ma o de kun ye ne ko ka kokajɛ historique fɔ ko ka sɔrɔ ka a thème 12 ko k'o d'a kan o de kun bɛ anw bolo bɛ Ala fo ka Ala barikada ka wale ɲuman dɔn ka sɔli an kuntigi ka Ala ka nɛɛma jidi a n'a sodengow kan kɔfɛ an b'an fa n'an karamɔgɔ fo a n'an ɲɛ jɔyɔrɔ a Seydi Sherif Usmani Madani Hayidara ba Sande ni ba Madani den Sirifu Musa Mɔden Tamaninkaw ka ɲɔɲɛ bali cɛ kelen min y'anw taamatɔ to dibi la k'an sama k'an bila yele la n da n yɛrɛ kalanden ni kunfin bɛɛ lajɛlen ka ta cɛ kelen min ta la sijani kɛnɛ lafiya Ala k'a nɔgɔya an karamɔgɔ ye an karamɔgɔ n'a ka denbaya an y'u bɛɛ lajɛlen kalifa Ala ma masa min tɛ kalifa tiɲɛ o kɔfɛ an b'an ba naani bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na Tani Jara, Tani Fatumata, Tani Alima, kana laban Tani Aisha Mamadi Bonheur. Anw ba sanuma ye anw bamuso farikolo ka sanu cogoya min a dusukun ka sanu ka tɛmɛ o kan an b'a fo k'a barikada n'an ko an b'a fo ka tɛmɛ nin kan an laban bɛ kasi ka da k'a ye mun k'an ye a sara de bɛ Ala bolo kuma tɛ anw ko ka jɛ musobaw da kuma tɛ an sari musobaw da dan tɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya la o kɔfɛ an b'an ka ɲɛmɔgɔya so fo n'o ye Tani Masara ye n'o ye international ye présidente n b'a fo dan t'a la ne de ye national présidente ye kabini ne yɛlɛla national la don min na Tani Masara ma diɲɛ foyi kɛ ka tɛmɛ ne kan n'a bɛ diɲɛ ko ko k'a bɛ n wele k'a ɲɛfɔ n ye ka sɔrɔ ka kuma k'a fɔ Tani Masara ye k'a ye n fa
n bɛ dunanbaw bɛɛ lajɛlen fo n'i y'a mɛn ko ɲɛmɔgɔ kɔmɔgɔw de don national n b'aw fo k'aw barikada anw tɛ se ka kɛ foyi ye ni aw tɛ an b'a deli ala fɛ sini kɛnɛ laban ɲuman ala k'o di an n'aw ma ala k'an sago d'an ma karamɔgɔ ala kana ka du jɔ du kɔnɔ a bɛ min ɲini ala fɛ ala k'o nɔgɔya ye jamana ala k'a basigi jamana kɔnɔdenw ala k'u basigi mawuludu ala k'a don hɛrɛ la k'a bɔ hɛrɛ la ala k'o kɛ kira n'a so kama sɔli arasula dɔnnibagaba dɔ de wulila k'i jɔ min kɛra a tile dan kelen ye ka bɔ mali jamana kan yan ale de y'a nin feere ala ma ala min se kɔrɔtalen don ni diinɛ in tiɲɛ laseli kama a ɲɛ ɲuman kan a ye silamɛya baya layidu 6 labɔ an ye o min kofɔra ala ka kuranna kɔnɔ ani kira ka sunnaw la a ye kelenya ani balo ɲɔgɔn fɛ sabati silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ani silamɛw ni diinɛ wɛrɛ tigiw cɛ o dɔnnikɛlaba in de ye anw fa ani an karamɔgɔ a seyidi sherif usman madan haidara ye weledabaga don kandalikɛla don ka taa ala ka kuranna ma ani kira ka sunnaw diɲɛ kunnadiya ani lahara kunnadiya sɔrɔli kama an bi an fa fo ka barikada ka haidara ala k'an n'a dɛmɛ ala k'an ɲɛ maana an karamɔgɔ a sara ti sɔrɔ a y'a ni ne feere ala ma mun kɔsɔn e ni ne bɛ se ka diɲɛ kunnadiya ani lahara kunnadiya sɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ ni an karamɔgɔ lamɛn i y'a lamɛn ni hikima ye i y'a lamɛn ni bonya ye wallahi karamɔgɔ bɛ min fɔ i yɛrɛ ni b'a fɔ ye ni tugura nin sira in kɔ kisi bɛ ne ye diɲɛ na yan wa kisi bɛ n ye lahara bali ala ye adamaden ni kelen kelen bɛɛ kalan i n'a fɔ ala b'o fɔ an ye kuranna kɔnɔ wa nafsin wa ma sawaha ko ale ala ye adamaden ni dan ni k'a cɛ ye fa al amaha fujura wa taqwaha ni ka ni ladɔnniya tiɲɛni ani ɲɛni la ka dafila man zakiyaha ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la mɔgɔ bɛɛ kisira mɔgɔ min y'a ni lasaniya ni jogo ɲumanya ye wa kad khaba man dasaha ko wa mɔgɔ bɛɛ fana bɔnɛna min y'a ni lanɔgɔ ni jogo juguya ye ansaru karamɔgɔ ye jogo le yira anw na karamɔgɔ kumana anw fɛ ni jogo le ye wa ansar bi dɔn ka bɔ mɔgɔ tɔw fana na ni jogo le ye ansaru an k'a dɔn k'a fɔ ala ye fɛn de di an ma fɛn min an ti a sara sɔrɔ karamɔgɔ b'a fɔ an ye ko mɔgɔ mɔgɔ n'i yɛrɛ ye ansar kɔnɔ k'i k'i bangebagaw barikada k'i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔ b'i bangebagaw ni ala cɛ o le y'i kɛ ansar ye ko n'o tɛ i yɛrɛ ka ko labɛnlen tɛ i bɛ don ansar kɔnɔ don min na i ni limaniya dɔ le donna i ni ala danaya dɔ le donna i donna mun kɔsɔn i ka diɲɛ bɛ se ka ɲɛ i ka lahara bɛ se ka ɲɛ i bɛ se ka kisi jahanama tɔɔrɔ ma wa karamɔgɔ y'an tigɛ ta o le kama an bɛ se ka diɲɛ kunnadiya ani lahara kunnadiya sɔrɔ cogo min na an kana ɲinɛ an donkun kɔ an kana ɲinɛ an donkan kɔ mɛ bi bi in na n'i y'a jate minɛ i b'a sɔrɔ anw ka kow cayalen don fo ka taa se an caman bɛ yen an ɲinɛna an donkun yɛrɛ kɔ an ɲinɛna an donkun kɔ adamaden n'i donna ansar kɔnɔ i mana ala ko minɛ n'i bolo fila ye i jija i ko k'i ka pied fɔlɔ ye i ka sɔrɔ ka fɛn bɛɛ lajɛlen tugura kana ɲinɛ i donkun kɔ kana ɲinɛ i donkun kɔ o le karamɔgɔ b'a fɔ an ye ko mɔgɔ y'i yɛrɛ le i mana min o min kɛ i yɛrɛ ye lo dɛ wallahi karamɔgɔ ye ala ka jɔnw hinɛ minɛ a ye ala ka jɔnw hinɛ minɛ o le la ala ka kuranna aya dɔ bɛ yen ala b'a fɔ an ye wa ma kalaktul jinna wal insa illa liyabudun a ko ale ala ma jinɛw ni adamadenw dan foyi kama ko f'an k'ale ala bato mɛ bato n'i y'a ta ka filɛ a bɛ mun de fara ala ka alaya kan a ti fɛn fara kan n'i bana k'i t'a kɛ fana a bɛ mun bɔ ala ka alaya ra a ti foyi bɔ ala ka alaya ra i bɛ min o min kɛ i b'a kɛ i yɛrɛ le ye an ka sabali an k'an janto du kɔnɔna gundow la n'aw furula sisan masakɛ i t'a fɔ furu ye surprise bɛ furu kɔnɔ e donna ka taa mɔgɔw ka du kɔnɔ o ka du tabiyaw bɛ yen k'o bɛ du kɔnɔ an yɛrɛ ko k'o bɛ yen min bɛ aw fɛ ani min bɛ ninnu fɛ kelen tɛ an ka kɛ ala n'a kira kosɔn an kana to ka mɔgɔw ka du gundo ta ka t'o la achète kɔnɔ
an ɲɔgɔnna dɔw bɛ yen olu le ye o ye k'u kamana gana k'u bɛ ladilibaga ɲini na filɛni galama mana gosi ɲɔgɔn na dɔrɔn ne ba ne kamana gana dɛ ne bulamuso le bɛ tan dɛ ne cɛ le bɛ tan dɛ nasɔngɔ tɛ sɔrɔ ne cɛ le jɔlen bɛ ni lu ni fɛn bɛɛ ye a bɛ tila na yɔrɔ o yɔrɔ a tɛ se ka foyi ɲɛ ne yɛrɛ ye an bɛ ka mɔgɔw ka du kɔnɔ kumaw yaala ten de n ye karamɔgɔ dɔ ka kisa lamɛn ko cɛ dɔw bɛ yen k'a ba to nin na a kɛra komi karamɔgɔ cɛ nin tun bɛ dɔlɔ le min mɛ san joli joli a sutarala an b'a fɔ n ko o le ka kan ka kɛ mɛ furu ye sutura le ye furu ye gundo de ye an kana to ka furu kɔnɔna fɛn bɛɛ ta ka bɔ n'a ye kɛnɛma fɛn o fɛn tun ye sutura ye o bɔra sutura kɔnɔ pewu an ka nasɔngɔw de bɛ yala la katiye kɔnɔ i ni min mana baro kɛ a bɛ se k'a fɔ an ka du kɔnɔ an ka nasɔngɔ ye nin de ye e bɛ k'a fɔ min kɛ e b'o ta da dɔn wa n ko a kɛla vi kɛla réseaux sociaux vi le ye sisan fɛn o fɛn réalité an t'o yira o bɛɛ b'i ka vi nafama yɔrɔ i b'o le yira mais e bɛ taa exposer mun na ko wajɛ muso an ka hakili to nin yɔrɔ ninnu la an k'an kɔnɔ kɛ valise ye ne ka mɛ ne ni ɲɔgɔnna ninnu le ma an k'an kɔnɔ kɛ valise ye a mana gɛlɛya cogo o cogo ne ba a kun hali an b'a fɔ ko ni kamana gana k'a f'i ba ɲɛnɛ ko bɛ ko la n'i y'o f'i ba ɲɛnɛ i bɛ taa sɔrɔ san 100 e n'i cɛ ta bɛ ban pewu fo a bɛ diya ka ɲɛ mais e y'a fɔ mɔgɔ min ɲɛnɛ à chaque fois n'o ye e cɛ a b'a fɔ ko malangolo nin filɛ nin ye k'a sɔrɔ a ye min k'a don e ni e cɛ la ale ni e cɛ la ta o banna donc an ka hakili to nin yɔrɔ ninnu la n'i y'a ye ko an b'a fɔ y'a sɔrɔ a kɛla dɛsɛ kɔda ye mais an kana kɛ an sigi yɔrɔ n'an wuli yɔrɔw la ko dukɔnɔ kumaw o bɛ yala bɔdaw la an b'o fɔ k'u ka jɛ musow ɲini ka gɛlɛya. an ka walanda ye sinaya ye an b'a fɛ ka dɔɔni fɔ o la sinaya ni donna kɔnɔ a bɛ ɲɛda fila de di a ɲɛda fɔlɔ minnu y'a faamu a ɲɛjugu kan a ɲɛda filanan minnu y'a faamu a ɲɛɲuman kan mais an bɛ fɛ bi kɔfɛ bɛɛ k'a faamu a ɲɛɲuman de kan o de hɛrɛ bɛ an kelen kelen bɛɛ kan n'i ye sinaya ta k'a lajɛ an ba y'a bamanankan fɔ a kɔrɔ de ye ko senaya senaya o kɔrɔ ka mɔgɔ dɔ bila e sen fɛ misali ne k'i bɛ taa dugu la sisan ne ye den de ma karisa taa ni ne ye dɛ i b'a fɔ ko e bɛ n'o bila ne sen na tugun muso dɔ de bɛna ta ka na bila e sen na o tuma aw ka taama ni ɲɔgɔn ye o de ye sinaya ye nka an da terera ko sinaya n'o tɛ senaya de don n'an ka mi sinaya ta k'a lajɛ sinaya yɛrɛ bɛ sɔrɔ mun fɛ a bɛ sɔrɔ furu de kɔfɛ ni ala ka kuranɛ haya ye qala lahu ta'ala fil qur'anil karim setigi masa ko a ka kuranɛ barikama in kɔnɔ fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba fa in kiftum an la ta'dilu fawahidatun suratun nisa'i al-aya salasa ala de ko a ka kuranɛ kɔnɔ kiraba muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam ko cɛw ka muso furu ni muso min tali sebu ye n'a fanga b'u la an bɛ dɔɔni fɔ cɛw ye ka sɔrɔ ka tɛmɛ ko ka muso furu n'a se b'i ye n'a fanga b'i la o kɔrɔ ye di n'a se tɛ n'a fanga tɛ la est ce que e man k'i sen bɔ a la parce que a fɔra ko in kiftum an la ta'dilu fawahidatun ko ni aw siranna ko a tɛna kɛ ladiri ye k'aw ka dan kelen ma kuma bɛ nin yɔrɔ in na kosɛbɛ nka komi an tɛ sinsin o kan n'o tɛ an na kɛ baara ye an b'o bila ye ka don an yɛrɛw ka foro kɔnɔ n'ala sɔnna ma ni a ye nin kuma lajɛ dɔrɔn a ye sisan ko ala yɛrɛ de ye jɛn di cɛw ma ko ka furu kɛ wa muso kelen kelen bɛɛ kan ka jɛ ni sinaya ye ka da ko damadɔw kan ko damadɔw n'a ye lamɛnni kɛ dɔrɔn a b'a faamu sinaya ni cɛ ye muso fila ta n'a faamuna a bɛɛ bɛ lafiya
n'o tɛ muso kelen bi cɛ bolo muso wo ni e banana a kɛra di muso wo ne taara duguta la a kɛra di muso wo ne e jiginna a kɛra di cɛ bi hakɛ sɔrɔ dɛ parce que a bɛna diyagoya ka fɛn dɔw k'u hali n'a tɛ se o tɛ kelen ye olu y'a hɛrɛlama ye koyi muso e kelen de bi cɛ kunna min bi bɛɛ nɔfɛ n'o ye saya ye n'o ye ta dun a bololankolon tora mais min da ka di cɛ la fo k'a sɔrɔ a bɛ denmisɛnniya la o de la a bɛ se ka dɔ wɛrɛ sɔrɔ n'o tɛ cɛkɔrɔba muso mana fatu o ye ka ko bannen i ti muso sɔrɔ tugun mais ni fila bɛ yen dun kelen mana taa kelen tɛ ni janto a la an ka sinaya ye an k'a lajɛ kosɛbɛ an ka dɔn ko hɛrɛ don ka na an yɛrɛw kan ni an minnu b'a la ka sira da sinaya ɲɛ an ka dɔn ko est ce que an t'a la ka ala yɛrɛ de dala k'an kɛlɛ wa bari a fɔra kuranɛ de kɔnɔ sisan ko ala ko k'a ka kɛ k'u k'a ta 2 3 4 ni e min ko k'o tigɛ o tuma e yɛrɛ ma jɔ ala ya jɔyɔrɔ la wa bari ala ko fɛn kana fara ale kan mais an yɛrɛ ko fɛn kana fara kan o tuma an yɛrɛw kɛra ala ye sisan wa an t'an yɛrɛ ɲininka o la n'an bɛ fɛ ka jɔ ala ya place la n b'a dɔn an silamɛ musow tɛ jɔ ala ya place la an bɛ to an ka adamadenya minɛn kɔnɔ o la an b'a dɔn ko sinaya ye ala yɛrɛ de ka ko dilen don cɛw ma an k'a to u bolo ala ye fɛn di anw yɛrɛ ma o ka bon n'olu ta ye o n ko ala ko muso de ka bon muso de ka bon dɔnnibaa ba a bɛ bɔ muso de la alimamibaw bɛ bɔ muso de la masakɛbaw bɛ bɔ muso de la i b'i ji miiri diɲɛ bonya o bonya na adamaden la a bɛɛ bɛ bɔ muso la o ye bonyaba de ye anw kan ni min kɛra cɛw ye an k'o t'u bolo an k'a t'u bolo an k'u dɛmɛ a la walasa a hɛrɛ bɛ se an kelen kelen bɛɛ ma nka anw ka bi sinaya ni min bɛna kɛ cɛ muso fɔlɔ ye o kɔni kɔntanna mais n'a fɔra ko muso wɛrɛ bi ka na baara sɔrɔ la dɛ min bɛ so kɔnɔ ye sigiyɔrɔ bi ban ka jɔyɔrɔ ban ka taama yɔrɔ ban ka kuma yɔrɔ ban bari ko muso wɛrɛ bi ka na nin ma nɔgɔn koyi i b'a sɔrɔ o muso a b'a cɛ kun wagati min sani muso wɛrɛ ka na a bɛ cɛ bonya a bɛ fɛn bɛɛ kɛ alihamudulila a bɛ den minnu sɔrɔ o la den barikamaw filɛ ka na mais ni sinaya kuma fɔra a bɛ don cɛ la k'a tan k'a yɛrɛ kɛ k'a ka den barikama ko dabila pewu ka sanga n'a ye ko muso wɛrɛ bi ka na o de kan ka kɛ e ka cɛsiri kuma ye cɛ ladonni na o de kan ka kɛ cɛ bonya cogo ɲinini ye e fɛ nka o bɛ kɛ cɛ kɛlɛ kuma ye anw fɛ datigɛdala bɛ daminɛ cɛ la bari k'a bɛna muso wɛrɛ furu kuma dɔw la i b'a sɔrɔ ni cɛ kuma nasɔngɔ sɔrɔ bi anw b'o bɔ ni nin kuma daminɛ n'i ma nasɔngɔ sɔrɔ i bɛ seri min parce que an t'a k'a la k'i bɛna wari bɔ ka taa muso wɛrɛ ta ne baw a gɛlɛyara sa koyi hali cɛ ka baganw bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ ni cɛw ha muso wɛrɛ furu kosɛbɛ o b'a sɔrɔ u bɛ dumuni min d'a ma hali u ta ko jɔn ne mago t'a la a bɛ min ta o bɛ n'a k'i ye yan an k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ ni ye ala ka bonya ye k'a di cɛw ma an k'a t'u bolo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa salim. An bɛ ala fo ka ala barikada an bɛ kɛnɛ min kan yan nɔ bi n'o ye kokajɛ kɛnɛ kɛnɛ barikama kɛnɛ lahɔrɔmaba an b'o de kan nin ye bi bari kɛnɛ min don ni n y'a fɔ aw ɲɛna kɛnɛ min don kɛnɛ belebele don kɛnɛ belebele yɛrɛ de ye kokajɛ kɛnɛ ye kokajɛ a daminɛ ni sisan cɛ a mɛnna dɛ a mɛnna ja a b'aw kɔnɔ kokajɛ tigiw ko mɔgɔw tɛ ka aw lamɛn mɔgɔw bɛ ka aw lamɛn mɔgɔw ɲɛ bɛ aw la a bɛ baara min na a y'aw cɛsiri n b'a ɲini ala fɛ dɔ de ka fara kan fɛn kana bɔ a la bari min na n b'o fɔ aw lamɛnnen bɛ jamana bɛɛ la bi aw lamɛnnen bɛ jamanaw la aw lamɛnnen bɛ an ka sigidaw la aw lamɛnnen bɛ an ka région na
bɛɛ lajɛlen de bɛ ka aw lamɛn bi mun na n b'o fɔ ne welela cɛ dɔw yɛrɛ de fɛ k'a fɔ ko présidente ko ka jɛ mɔgɔw bɛ baara min na nin tiɲɛ yɛrɛ de la baara in an y'a nafa ye bi an y'a nafa ye sini ne ko ka jɛ yɛrɛ a tɛ se ka taa sigi anw yɛrɛ ka dugu la de wa ne ko a bɛ se ka taa sigi ko ka jɛ ɲɛmɔgɔw bɛ yen ni ser'u ma k'a f'u ɲɛna a bɛ sigi aw ka dugu la ko tiɲɛ yɛrɛ de la i jija cogo bɛɛ la u ka se ka taa an ka dugu la ka taa ko ka jɛ yɛrɛ de sigi an ka dugu la a nafa an y'a ye wa a nafa an y'a ye a diyara n ye a bɛnna ma ne ko baasi foyi den kelen t'a la n sera ko ka jɛ ɲɛmɔgɔ dɔw ma n y'a ɲɛ f'u ɲɛna k'u ka nimoro yɛrɛ minɛ k'a d'u ma k'u wele u ka jija cogo bɛɛ la walasa u se ko ka jɛ bureau sigi u ka dugu la wa u taara sigi tiɲɛ yɛrɛ de la n'a sɔrɔ ko ko ka jɛ k'a ma nafa ɲa o kun tɛ kɛ k'an karamɔgɔ yɛrɛ fo si jani kɛnɛ laban ko ɲuman ala k'o da n'a ka denbaya ma jugu tɛ ba cɛ in na wa ala kana jugu se a la a jugu dogolen kɛnɛ kan da doni da kun mun b'u ɲinɛ cɛkɔrɔba in kɔ yarabi mawulududenw bɛ sira la ka na an b'a ɲini ala fɛ mawuludenw cɛman ni musoman ala k'u bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la yarabi ala k'u bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la fo denbaya ɲuman sɔrɔ kira bonya kama karamɔgɔ yɛrɛ lahɔrɔma kama sɔli ala rasul alhamdulillah salo ka duzumɛ kɛra an fɛ an ka ɲɛmɔgɔ y'u kun bɔ a kɔrɔ k'a taga di kokajɛ ma wallahi o y'an bonya dɛ mais u ma anw bonya dɛ o ye ala le bonya ka shirifuw bonya o y'a dɔn k'a fɔ kokajɛ min filɛ an b'a baara kɛra burkina an faso fɛn tɛ o y'a lɔn k'a bɔra shirifula le ni fɛn min bɔra shirifula mɔgɔ k'an k'i tɛgɛ don o kɔrɔ o la nin yɔrɔ na ne bɛ n ka ɲɛmɔgɔw fo k'o barika da sabula n b'a kalama a ma nɔgɔ yɔrɔ dɔw la mais an ka ɲɛmɔgɔw k'a daminɛ Elhaji Surakata Salamata o kana bila a ka bureau bɛɛ lajɛlen na kana bila anw yɛrɛ ka présidente la n'o ye Seyida Aja Maimuna Kone madame Konate wallahi o ye baara nɔgɔya an bolo an b'u fo k'u barika da an bɛ min fɔ jama ye an bɛɛ fana ka jija an n'an ka ɲɛmɔgɔw ka se ka baara nin kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que baara min don a bɛ kɛ komi ko wɛrɛ lo dɛ tɔn yɛrɛ baara dɔ le nin ye an ba le y'a ta n'a ka dusukun sanumaya ye k'a walawala k'a di an musow ma kokajɛ ye nafaba le ɲɛ Kajolo mara kɔnɔ an tɛ se k'a bɛɛ fɔ ka s'a dan na fo kana se GIE ka session ma GIE ka session kɔnɔ kokajɛ ye baaraba de kɛ sabura mun na kokajɛ bɛ taa waati min na an yɛrɛ kun b'a dɔn ko ja ko mɔgɔ yɛrɛ n'i kɛra anw sari ye i ka ɲi ka labɛn dɔ kɛ i yɛrɛ la labɛn min yɛrɛ bɛ i ko ja i cɛ ye kokajɛ kɛra sababu ye GIE ka kɔnɔ bi an bɛ ka musokɔrɔbaw bɛɛ bila sunkuruya la fo bɛ yaala ni maquillage bara ye o nɔfɛ a ye jija kokajɛ ye baaraba de kɛ GIE ka kɔnɔ fo ka taa se Kajolo mara kuru bɛɛ lajɛlen ma sabula anw bɛ baaraba de kɛ ni kokajɛ ye Kajolo mara yɛrɛ kɔnɔ an bɛ dɔgɔtɔrɔsow ko kokajɛ tɔgɔra an bɛ yɔrɔ filan kokajɛ tɔgɔra ni kɔɲɔ bɛ an bɛ taa an ka sigiw kɛ k'an ka nisɔndiyaw kɛ kokajɛ tɔgɔra bɛɛ ni kelenya o de bɛ kokajɛ la Kajolo mara kɔnɔ donc an bɛ jolijuw bɛɛ lajɛlen kɛ kokajɛ tɔgɔra donc an b'a fɔ Kajolo mara ani GIE ka mara an ye nafaba de sɔrɔ kokajɛ tɔgɔra donc n'i y'a ye an bɛ na ni fɛn min ka bon yan bɛɛ de bɛ k'a kɛ an ye ɲɛmɔgɔw lamɛn kɔmɔgɔw ka ɲɛmɔgɔw lamɛn ɲɛmɔgɔw fana ka kɔmɔgɔw lamɛn n'o kɛra i b'a sɔrɔ bɛn bɛ sɔrɔ ni bɛn sɔrɔla i b'a sɔrɔ an mako bɛ min na o fana bɛ kɛ ala ka ni sababa bɛn an ti bɔ kuma kɔnɔ n'an b'an ka sababu ɲuman fo n'o ye tante Aisha Kulubali ye ne yɛrɛ balimamuso n b'a fo k'a waleɲuman dɔn k'a fo k'a barikada an bɛna kokajɛ kɔ yan don min na a ye dugawu k'an ye ka tila k'a fɔ an ɲɛna ko an ka sabali ta min ka di ale Aisha ye ko an ka sabali ala sɔnna anw ka mara an bɛ baara kɛ ni kokajɛ ni sabali ani muɲu ani koda ni faamuya ala ka ni sababa bɛn an tun b'a dɔn fana ko musow ko ja ko tɔgɔ dɔ bɛ la cɛ yɛrɛ la ko ni min tɛ ba ye ja muso yɛrɛ bɛ tɔgɔ da e cɛ la min tɛ ba ye. ne tɔgɔ ye madame Fofana Asa Gaku ka bɔ Congo Brazza ne nana témoignage kɛ kokajɛ ka Congo Brazza
sous-section wɔɔrɔ de bɛ an fɛ yen nɔ Congo Brazza a sous-section wɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen faralen don ɲɔgɔn kan ka sababuya kɛ jamana ka lahalaya ye an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka réunion kɛ an bɛ kokajɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka kokajɛ bɛ kɛ kalo samedi fɔlɔ o ye Congo Brazza kalandenw karamɔgɔ kanubaga minnu bɛ yen nɔ olu ka kokajɛ o bɛ bɛn mɔgɔ 200 ani dɔ de ma don min na ne yɛrɛ bɛ taa Brazza n ye kokajɛ papier minɛ an ba bolo n'o ye madame Haidara tanti Aisha ye ka taa ni lisi ye n bolo n taara yira an ka ɲɛmɔgɔw la u ko vraiment ko kuma minnu bɛ lisi in kɔnɔ ko nafa belebeleba de b'a la donc o y'a don bala an ye baara kɛ n'a ye ne yɛrɛ de tun ye kokajɛ présidente ye Congo Brazza o kɔfɛ ne bɛ sigida min na o ye plateau ye o délégué féminin muso de ɲɛmɔgɔ tun ye ne fana ye an tun bɛ kokajɛ kɛ kalo kɔnɔ siɲɛ 2 kalanden musow yɛrɛ o tun ye mɔgɔ 200 de ye min ni amisari musow tɛ kelen ye vraiment an ye nafaba de sɔrɔ kokajɛ la Congo Brazza denmisɛnninw ka ladon ani amisariya yɛrɛ kɛcogo ani amisariw ni ɲɔgɔn cɛla la an ye faamuyaba sɔrɔ a la Congo donc nin sabu bɛɛ lajɛlen bɔra an ba la n'o ye madame Haidara tanti Aisha Kulubali ye o tɛmɛnen kɔfɛ ne yɛrɛ min filɛ nin ye ne bɛ kokajɛ kɛ groupe 40 ani dɔ de kan ka sababuya kɛ kokajɛ sababuya ye groupe 40 ani dɔ ne yɛrɛ bɛ kokajɛ k'o groupe de sanfɛla fɛ a bɛ sababu bɔra an ba in de la ni an ko k'an bɛ kokajɛ nafa fɔ an b'a ta sisan fo sini sɔgɔma an tɛ dɔ da dɔ kan donc an b'a fɔ tanti Aisha ma k'a Kulubali k'a Haidara ka kɛ den ye ka tila ka kɛ ba ye ka tila ka kɛ baw fana ba ye k'a Haidara vraiment an ye nafa min sɔrɔ kokajɛ la an bɛ se ka fitinin dɔrɔn de fɔ denw ka ladon a n'an cɛw ni ɲɔgɔn cɛ la fɔlɔ ni cɛ tun ye ko k'i la a bɛ digi la mais kokajɛ sababuya la ni cɛ ye fɛn k'i la bi ni miirila an ba yɛrɛ ka kumakan kama i bɛ se k'a mu i tɔgɔ fɛ ka tɛmɛ a tɛ k'i ɲɛna foyi ye parce que hakɛ dɔ de don cɛ bɛ e b'a dɔn fɛn min bɛ cɛ la k'i muɲa a kan nafaba de b'o la donc o sababuya bɔra an ba de la hakɛto b'a ka sɔli ala Mahama an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in kan jɔnjɔnw taara k'a di maa caman ma kɛrɛnkɛrɛnyala an ba madame Haidara tanti Aisha Kulubali jɔnjɔn taara k'a d'a ma ka kɛɲɛ ni a ka kɔnɔnajɛlenya a n'a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri min ni a bɛ k'o kɛ ji jukɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Siriki Usumani madame Haidara dɛmɛni na ani ansar musow kalalen ɲɔgɔn na k'u don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in nana bonya ni k'a kuncɛ ni an karamɔgɔ den o selen ye kɛnɛ kɔnɔ n'o ye a Seydi Sherif Ibrahim Haidara DGP n'ale ka dakuruɲɛ 2 bilasiraliw ye ka kɛnɛ in kuncɛ ni o ye min sɔrɔla ni aw an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ k'ala waleɲuman dɔn k'ala barikada bi kokajɛ kɛnɛ kan kokajɛ musobaw n'a cɛbaw olu ɲɛfɛ an nisɔndiyalen don an baw ɲɛfɛ an nisɔndiyalen don nin ye fɛnba de ye fɛn min n'a ka bon n'a kan ka dɛmɛ ni baara kan ka kɛ n'a hakilina ye n'i ko kokajɛ e ye ɲɛnamaya yɛrɛ de fɔ ɲɛnamaya yɛrɛ tɛ taa fiyewu ni jɛya tɛ an ka musobaw farala ɲɔgɔn kan o initiative fɔ an baw la kɛrɛnkɛrɛnnɛma tanti Aisha ma nin ye baaraba de ye nin ye silamɛya ka laɲini de ye nin ye diinɛ ka laɲini de ye n'o ye hadamadenw bɛ se ka jɛya cogo min na dusukun jɛyalen kɔfɛ n'i ko i bɛ kɛ silamɛ ye fo a ye cogo ɲuman ka sɔrɔ la i ye cogo yɛrɛ bɛ silamɛya nege don mɔgɔw la parce que hali wajulu min filɛ wajulu bɛ tila ka taa ila iddati aqsam tila yɔrɔ caman de la wajulu bɛɛ tɛ min bɛ kɛ da la ye hali kokajɛ yɛrɛ dama ye wajulu dɔ ye e yɛrɛ ye cogo dɔ i ka disa biri cogo dɔ i comportement kɛ cogo dɔ o tɛ wajulu ye min bɛ kɛ da la mais e yɛrɛ ye cogo bɛ ka diinɛ kanu don mɔgɔ dɔ la filanan ye jumɛn ye e yɛrɛ jogo hali n'i ma mɔgɔ waju a bɛ jogo dɔ ye e yɛrɛ la walima i bɛ ladiriya dɔ k'a ɲɛna hali n'i ma fɔ nin dabila a b'a fɔ ko na n ka ladege kɛ karisa ɲɔgɔn ye o fana ye wajulu dɔ ye
mais mɔgɔw bɛ min dɔn an bɛ min fɔ da la a ye sira la ɲɛ ye nin kɛ tan k'a sɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ ye cogo kokajɛ walima fini don cogo walima mɔgɔ yɛrɛ comportement i ka laadiriya cogo o bɛ min ɲɛ wajulu la da wajulu t'o ɲɛ donc nin ye baaraba de ye bi alhamdulilahi rabbil alamin kokajɛ sababu la musow y'a dɔn u kan ka fini ɲumanw don kokajɛ sababu la musow y'a dɔn u kan ka kuma u cɛw fɛ cogo di kokajɛ sababu la musow ye tobiliw kala ka s'a la kokajɛ sababu la musow muɲuna u cɛw ye o tɔɲɔni donc nin ye fɛnba de ye fɛn min n'a kan ka dɛmɛ fɛn min n'a kan ka soutenir musow sen bɛ ko o ko la ala b'o barika wa n b'a dɔn nin ko in san o san ala bɛ dɔ de fara a kan parce que musow ka bon ala bolo kojugu ala ye muso da a y'a bonya mɔgɔ mɔgɔ bilal'u la ala y'i dɔgɔya u yɛrɛ kɛra mɔgɔ mɔgɔ fɛ k'o yɛlɛ sanfɛ hali ni silamɛya tɛ ala sɔnna i ka yɛlɛ donc u bɛ min na n'o ye kokajɛ u k'u banba ma k'u janto saniya la walanda minnu bɛ d'u ma u k'u janto a ka faamu baara ka kɛ ni a ye u ka ɲɔgɔn ladi mɔgɔ ɲuman ye mɔgɔ de ye mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn su ka kɛ ɲuman kan ka ɲɔgɔn fatanu ka bɔ juguman ma a y'o jija ka kɛ jamakulu ye minnu bɛ ɲɔgɔn su ka kɛ ɲuman kɛli kan n'a ye tɔɔrɔ ko min y'aw yɛrɛ dama na a ka ɲɔgɔn dafa ni hakili ye n y'a fɔ n bɛ segin a kan n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ kulu kelen na jango musow a ma nɔgɔn dɛ donc yɛrɛ di ani sabali o de bɛ baara ninnu ɲ'an bolo ala k'a sabaliw di aw ma an bɛ Usa Yakubu fana fo tiɲɛ yɛrɛ la nin cɛ in cɛsirilen don cɛsiri dan y'a ta ye ani kokajɛ karamɔgɔ bɛɛ cɛsiri dan y'u ta ye nin ma nɔgɔn dɛ mais a ɲɛɲɛw n'a a fɛnw k'a bɛɛ k'u ka to mɔgɔw tigi tɔgɔli la ni ala kama tɛ kuma dɔ la i b'a fɔ k'i b'i sen bɔ a la mais tiɲɛ yɛrɛ la ninnu b'i fo an b'a dɔn min b'a la ala k'an n'o sara k'an baw yɛrɛ fo ni minnu b'an bolo yan bi n'o ye tanti Fatima ni tanti Ayisa ye ne tɛna foyi fɔ ninnu kan aw tɛ min dɔn parce que ala b'a dɔn an tɛ tugu u kɔ karamɔgɔ y'o fɔ an tɛ tugu mɔgɔ kɔ k'a fɔ ko karamɔgɔ don walima karamɔgɔ den don walima karamɔgɔ furumuso don non non u yɛrɛ ye karamɔgɔ ka jogo min ta o de y'an da o la ka tugu o kɔ donc ninnu kɛra wajulu fɛn an yɛrɛ bolo n'i y'a mɛn kokajɛ a dama tɛ fini ɲuman donnen dɛ dusukun ka ko k'a jɛ ayiwa jogo ka ko k'a jɛ donc ne bolo an b'o kɛnɛba dɔ de kan funteni bɛ ne tɛna taa ni mɔgɔ ɲɛfɛ mais k'a fɔ vraiment an k'an janto halisa an yɛrɛ la jango Jamiyatul Ansarudine muso filɛba wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso la min t'a cɛ ye o tuma a y'aw janto aw yɛrɛ la a y'a dɔn diɲɛ bɛɛ bɛ k'aw lajɛ wa ni aw sababu ye bi diɲɛ bɛɛ sɔnna ka don disabiri ma bi a yera o de la ni ansaru ka disabiri cogo i bɛ nisɔndiya bi ni y'u yɛrɛ dama ye i bɛ nisɔndiya bi kanu minnu b'u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ halisa a y'a jija o kanu a y'o sinsin aw ni ɲɔgɔn cɛ a ye ɲɔgɔn kanu dɛ ne bɛ ladilikan min di o de ye a ye ɲɔgɔn kanu a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ansarumuso kelen tɔɔrɔ sɔrɔ fo ansarumuso bɛɛ k'a sɔrɔ ni kelen hɛrɛ sɔrɔ o nisɔndiya ka don bɛɛ lajɛlen farikolo la ansaruya tun bɛ ten de walahi ansaruya kanu a tun ka bɔ ka tɛmɛ fani ba kelenya kanu kan wa n b'a dɔn hali bi o kanu kelen de bɛ yen a kana sɔn o ka tunu dɛ a y'a banba o ma a y'a banba aw ka ɲɔgɔn waju ka ɲɔgɔn bilasira surtout den minnu bɛ aw bolo a y'a banba u ka lamɔ na aw yɛrɛ ɲɛ b'a la bi an ka jamana tiɲɛna fɛn kuraw caman bɛ yen an ka mɔgɔkɔrɔbaw tun tɛ minnu dɔn olu de nalen don an bolo bi n
bon an denw bɛ taa ekɔliw la u b'u le kalan bon n'i ɲinɛ ni den kɔ une seconde Bamakɔ bi i t'a sɔrɔ tun miniti kelen tɛ dɛ n'i ɲinɛna kɔ une seconde i b'a gɛn ka dɛsɛ parce que a bɛ min dɔn i t'a dɔn a bɛ réseau min maîtriser i t'a maîtriser donc a y'a janto denmisɛnninw na a k'u ta yɔrɔ n'u bɔ yɔrɔ dɔn parce que n'i ma ɲɛ ko kokajɛ n'a danna e dama na o tɛ nafa ye dɛ f'a ka y'i ka du de la mɔgɔ den y'i ka du dɔ de o tuma a y'a janto den ninnu ka lamɔw la u lamɔ ko ɲuman a ka u ta yɔrɔ dɔn u sigiyɔrɔ dɔn fɛn camanw daminɛna n da tɛna s'a bɛɛ ma nin kɛnɛ kan mais komi nin ye musow ka kɛnɛ musow de b'a dɔn actes kan k'a kɛ bi k'an baw lakunu halisa u k'a dɔn denw bɛ ka min kɛ u nalen don n'a soirée dɔ y'an fɛ yan bi ko soirée jɔri an y'a dénoncer n bɛ segin a kan ansarudini musow ɲɛna halisa u fana k'u hakili to a la parce que e yɛrɛ bɛ se ka diinɛ kanu mais hali ni den ma diinɛ kanu fɛn dɔw bɛ yen olu t'an danbe ye dɛ a y'a janto a denw na n'a y'a dɔn u bɛ réseau kan a y'u ka comptes ɲini a ka taa consulter u bɛ ka mun k'a kɔnɔ yen pour que a k'a dɔn parce que lahara don maa si tɛ don alijinɛ na foyi ni denw ka jɔ de kuranɛ ko ten de ko anfusakum wa ahlikum nara a fɛn o fɛn bɛ yen an n'an denw bɛ jɔ de o tuma a y'a janto den ninnu ka mara la o bɛ ka mun kɛ cɛ dama tɛ dɛ ba niyɔrɔba de bɛ surtout den musoman ka mara la cɛ dama tɛ cɛ bɛ taa baarayɔrɔ la fɛn bɛɛ bɛ kɛ mais ala yɛrɛ de ye so bonya to muso bolo den ka ɲɛ muso de don fa sen t'a caman na n'a caman tiɲɛna i b'a sɔrɔ baw de b'a kalama o tuma aw yɛrɛ ala sɔnna aw ɲɛna ka ban o tuma den minnu bɛ a y'a janto u la u fana k'aw ka sira taama sinon n'u ma ka sira taama a bɛ kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ala kana an ta kɛ ten ne ma nin fɛ yen don dɔ ala kana an ta kɛ sanjikɔrɔ wɔsi an ka mara la k'a fɔ n bɛ kokajɛ la i siyɔrɔ nɔgɔlen don dɔ la nin ye kuma laban ye dɔnnikɔrɔ ni sɛmuso kɛlɛla u kɛlɛla fo ka dala mankanba kɛ dɔnnikɔrɔ ko sɛmuso ma ko ne ma maa ye min danganen don ka tɛmɛ e kan sɛmuso ko ne e ɲɛ mun kɛ a ko e danganen kɔni don e ti dɔwɛrɛ la ka fan da dɔrɔn fan de bɛ kɛ sɛfan ye dunanw bɛ ka tila a du daraka la e ma dɔn e dangalen don ka nin kɔnɔ in ta ka nin bɛɛ muɲu o fan ka tila ka kɛ maa wɛrɛw ka daraka ye ni danga tɛ o bɛ kɛ sɛmuso ko n ye nin faamu a ko dɔnnikɔrɔ ne yɛrɛ ma maa ye min dangalen don ka tɛmɛ e dɔnnikɔrɔ ko i cɛ ma a ko e m'a f'i muso ma dɔnnikɔrɔ ko mun na a ko don o don e bɛ mɔgɔw kunu fajiri la nka i tɛ seli bon o fana ye nin misali de ye ayiwa don o don e bɛ kokajɛ kɛnɛ kan nka so jɛlen tɛ yɔrɔ ye sanjikɔrɔ wɔsi ye ala kana an ta k'o ye ala ka hɛrɛ k'an ye an ba k'a fo k'a waleɲuman dɔn nin cɛsiri ninnu walayi ala de b'u sara ninnu kelen kelen sara bɛ ala de bolo da bɛ dɛsɛ k'an ba ninnu fo da bɛ dɛsɛ i t'a dɔn min bɛ min ye ni min gɛrɛla min na i b'o de ye mais n bɛ min fɔ an ka mɔgɔw ye walahi a ye ninnu bɛɛ minɛ kelen ye a kana mɔgɔ fara fara dɛ karamɔgɔ denw bɛ ten a musow bɛ ten hali karamɔgɔ mɔdenw bɛ ten a ye bɛɛ minɛ kelen ye parti ti yan dɛ n y'a fɔ n bɛ segin a kan initiative de bɛ yan peut-être dɔ bɛ se k'a fɔ ne bɛ n yɛrɛ ye ni gɛnzaya ka surun ne na bɔ ni gɛnzaya ka di maa min i b'a dɔn ne de bɛ bɛn o yɔrɔ Badara kɔni tɛ gɛnzaya fo an ka ciw ka nɔgɔ ne ma bon ne ko mɔgɔw bɛ yen mais o t'a bali e o ne o an bɛɛ bɛ ordre dɔ de kɔnɔ mɔgɔ ni mɔgɔ dɔ bɛ jɛ mais o t'i ni mɔgɔ dɔ kɛ kɛlɛɲɔgɔnma ye donc a y'a janto o la kosɛbɛ karamɔgɔ ka du a y'a bɛɛ minɛ k'a kɛ kelen ye n'o kɛra i ta tɛ k'a la sɛ jɛma siyɔrɔ ye i ta tɛ ko n'i y'a bɛɛ kɛ kelen i bɛ lafiya mais n'i ko karisa de n ti karisa la a ti ɲɛ i bolo dɛ
ati ɲɛ i bolo dɛ donc an ɲɛ bɛ kow bɛɛ lajɛlen na an ɲɛ bɛ min na o la o ye nisɔndiya de donc halisa a y'aw cɛsiri ala ka hɛrɛ ka n'aw ye nin sigi caman ala ka nɔgɔya n'aw ye ala ka n'aw bonya miliyari caman bɛ ala bolo ala k'o d'aw ma minnu ta ye denko ye ala ka den barikama d'olu ma minnu ta ye furuko ye ala k'o nɔgɔya minnu ta ye banako ye ala k'a ban hami tigi fɛn o fɛn bɛ yan dogoli n'a bangeni ma olu bonya n'a barika kama ala ma bɛɛ ta dilanna ala k'o ka kira bonya kama bidon la hɔrɔma sɔli ala ma baara in kun cɛra nin cogoya in de la n'o ye kokajɛ maaw mawuludu kɔnɔna na u bɛ séminaire min kɛnɛ sigi ni ɲina a baara bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn sɛtaburu kalo tile 3 ma san 2025 an b'a ɲini ala fɛ nin sababu ɲuman ye an ba min ye n'o ye madame Hajara tanti Aisha Kulibali ye ala ka si ni kɛnɛya di a ma a bɛ baara min na ala k'a ɲɛ a bolo ka foli ta k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin an baw bɛɛ lajɛlen ma u ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri an'u bɛ baara min na k'an ka cɛkɔrɔba sɔn sumaya an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'a k'u ma baraji ye foli ta k'a ɲɛsin su ni tile musoba minnu n'olu wulilen no ka jɔ ni ka se ka an karamɔgɔ ka hakilina cari diɲɛ bɛɛ lajɛlen na wasa diɲɛ ka lafiya ka ala deli ala ka an n'u dɛmɛ ka foli laban n'an karamɔgɔ ye ale sababu de la nin bɛɛ lajɛlen sera ka kɛ an bɛ ala deli sini kɛnɛya ala k'o di a ma ala k'a kisi k'a tanga ka bɔ jugu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma ala kana an yɛrɛ kun kɛ a jugu ye an b'aw bila yan ni ala sɔnna ma ɲɔgɔn sɔrɔ sigida wɛrɛ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu صلي على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم كيرا